Allô, salam alaikum. Moussa kouyate ya. Ouais, Moussa kouyate. Karamɔgɔ Moussa kouyate n'o ye jeli Moussa kouyate hakili ka premier ka karamɔgɔ Moussa kouyate. Naamu. I dan sɔrɔ ni ko. Yari ka kuma kɔni ye irisi moteur de ye minute dama politique dɛ. O tiɲɛ yɛrɛ. I dan sɔrɔ. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ jamana fo. Ka jamana barika la. Walayi. Kɛnɛkaraba. Komi waati ka surun. O ye tiɲɛ. Mais hakili don. I y'a faamu? Allo? Wa n kulo bila Moussa. Voilà, Bubu ni Samba bɛ kɛlɛ ko dɔ dɔ wɛrɛ tɛ ko tɛ. O ye tiɲɛ. Farafinna yan. Lɔni saba de bɛ yan. Arabu lɔni. Nansara lɔni. Farafin lɔni. Mais arabu lɔni ani nansara lɔni wele nana jatigiya farafin lɔni kan ka tila k'o kɛlɛkɛw tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ a fɛ. Jamana ka dɔ gwɛ. Jamana ka dɔ gwɛ. N'i ye ba ye kɛ ba bɛ dɔ ju dɛnɛ dɔ koyi. Donso ni soma de ye Mali jinɛ jugu gɛn a gɛnni dalilu min na est ce que jɔn n'o ye. Ka jugu gɛn ka tu tigɛ. Mɔgɔ tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni bolomala yɔrɔ t'i la koyi. Suya bɛɛ tɛ tu bisimila yi. Donc n'a fɔra ko suya tɛ baara jamana nin kɔnɔ ko kɛ sariya sigi o la lɔni kɔnɔla rɔ n'a bɛ kɛ an kɛ bɛn a kan ni balibali jo tɛ kɛlɛ rɔ Manden article sariya 40 ni sariya 4 Magan Sunjata tele rɔ sariya dɔ b'a rɔ a fɔlɔ ma Manden ko jo t'a lɔ Mali fagala jo juguyara ɲa o ɲa ma min t'a lɔ a t'o faga donc i tɛ fɛn min lɔn i tɛ o lɔn n'i donna o fili rɔ i bɛ lasigi k'i lali ka ɲɛf'i ye de mais a tɛna k'i jara k'i kori mais mɔgɔ fɛn min lɔ i minnu kɛ a bɛ fɔ i ma ko karisa e yɛrɛ fan wa olu bɛ kɛ jugu hɔrɔn ma. Hakili la Musaw san 30 somaya la hali ka mobili nɔden don an ye bali o ma deli ka fɔ a ma ko ko Musaw k'e yɛrɛ l'a kɔnɔ wa o ma deli ka fɔ a ma. Donc mɔgɔ min nɔ sariya bonya n'a filira ko kelen min dɔ an ka kan k'o ɲɛɲini hakili la k'o ban denbayatigi de don a fana ko dɔ de la jamana kɔnɔ a ma don jamana gasi dɔ tele kelen a ma don fili dɔ a ma don namara dɔ donc n'o ko nara o kan sigikafɔ ka kan k'o ban mɔgɔ ma faga mɔgɔ ma tɔɔrɔ fɛn min kɛlen don ho ha ho kuma dɔ i de don c'est à dire n'i y'a ta k'a dɔ bɔ i ɲɛkɔrɔ ɲɛ sugu dɔ ma c'est-à-dire ɲani ka to i kɛ ɲaga fɛnba sɔmɔnɔ dɔ min n'a sɔmɔ ɲaga wɔrɔ Musaw fana nɔ baara dɔ i ka jamana nin kɔnɔ dɛ kɛlɛ gualen yan Musaw ye 5 millions dɔ bɛn yan k'a di gouvernement ma a seere sɔrɔsi dɔ a seere jamana mɔgɔw dɔ donc n'a fɔra k'o bɛ minɛ misinin kelen kunkɔrɔ kɛ karo kelen kɛ a ta ka so a bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ mɔgɔ 40 bɔ tile bɔ n'a bɛɛ tɛ a bɛ se ka wari min di fantan in ni dɛsɛbagatɔ in ni muso kɛsabagatɔ in ni yatimɛ in ma jelisɔn ni tɔgɔ ɲini t'a rɔ fewu ɲan ma Musaw balo tɛ n bolo bi ɲan ma n den jangurutɔ y'a de a bɛ se ka fɛn min financer yɔrɔ tele bɔ n'a bɛɛ tɛ a bɛ se sefa wari 30,000 40,000 ma a ye m'o si dɔ gɛn fo nin ko ni kɛlen dɔrɔn donc an k'a ta ni hakili de an bɛɛ jamana ni lɔli de kan an bɛɛ jamana ni lɔli de kan an kɔni b'a ɲini a fɛ an b'a ɲini a fɛ kokɔrɔbɔla su ye filibaga su tɛ yen dɛ kokɔrɔbɔla su ye filibaga su tɛ yen Mali donso den n'a ba soma den n'a ba kunun su dɔ n'a o fɔ i ye n'i ye duga ye mɔgɔ ɲɔgɔn su k'a fɔ ko wula i ka bɔ n su kan wa an kana fɔ ko ala ka latigɛ don ala ka latigɛ tɛ dɛ mɔgɔ programmelen ani ye programme sɔrɔ o tɛ kelen ni dɛ est ce que i ye kuma faamuya ala ka latigɛ tɛ ala ma Musaw minɛ a tɛ ala bolo a mɔgɔ ɲɔgɔn de bolo an ka wuli an ka fɛn fɔ ya i kɛ se ka cɛ bila ka taa ka denbaya la an kɛ nin kuma la est ce que i ye kuma faamuya fɛn min nɔari n'a sɔrɔ a nɔkɔrɔ y'a dɔn ou bien a sigilen ka ɲɛfɔ a ye mɔgɔ min y'a dɔn a t'a kɛ ɔ mais n'a t'a ɲɛlɔn a bɛ ɲɛfɔ a ɲɛna o ma se nin ma mais n'i y'a ye an fana tɛ kan tɛ kɛ sɔrɔ la parce que an bɛnnen tɛ c'est à dire dabara keɲin sigilen kɔnɔbara kuntan da la ko bɛrɛ mɔgɔ kelen min sɔrɔ dɔ b'a fɔ ko n'a nin dabari n'a nin kɛ tan ta bi ko a bila yan san 30 bi jɔn n'a fɔ ko ŋwala sɔrɔla ye k'a bon a bɛ moto bori ji kan a b'a bori gere kan a bɛlen moto la lon kelen wa a mobili dɔ n'a accident kɛ yan
ay na me ko sambran jigila kan na so mo itre se ko la itro le kala men nay ma se ko ke ni nda so range be anga nyon simbla anga tege di nyon ma ange de ange nyon bo kunguro anga na madin adla min di mane wo wori Moussa kouyate o diara nye foli di maoma ya famu jati be to la bon wala mbe befo suma donso jinatigi dangun sola muri fɛn bɛɛ diɲɛ kɔnɔ i ye ko kunna i tɛ ko kunna i yɛrɛ tɛ foyi foyi la diɲɛ kɔnɔ ne ka foli bɛ s'a bɛɛ ma mɔgɔ 4 de ye jamana nin kɔnɔ sari si tɛ mɔgɔ min na bɛɛ da latɔ mɔgɔ min na si t'i la min lale ko bɛɛ la si t'o la min ko k'a bɛ ko bɛɛ kɔrɔbɔ si t'o la min sɔnni ko bɛɛ ye si tɛ o la donc diɲɛ ye yakara le di an ko a dɔɔni dɔɔni n'an wara dɔɔni dɔɔni an bɛ se donso min y'a kan n b'a bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn minɛ ni tele ni toɲa ni barika la bi dawuda yatara lara bi bɛkɔrɔ dumbuya n'a o kumakan mɛn k'a laana ngɔni fɔla do ka seguba ni maru sangare ka lajigɔrɔ ni solo i kan caman kumalen hali kunusɔrɔ dɔw yɛrɛ kumalen k'a a yile se t'a rɔ n'o tɛ a na min layi ka ala lolo baru darame a fana vocal tɔ kɛ baru darame bɛɛ vocal kɛ ka labugu ni burama i kan mais nin si t'a nɔgɔyalen di an fana k'a dɔn gwɛ an kɛ ba don an yɛrɛ rɔ n'a fɔra k'an kɔni kɔ kɔnɔ kɛ tala kɛ kɛ kɔ kunkoro de o ye problème ni dɛ kala saba le ye manden marifa kala daba kala kalimun kala n'i y'o jɛ fɔ ne de damasen kala ta dama b'i faga fana voilà donc ne kɔni ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ bɛɛ fo ka siya bɛɛ fo ka baarakɛda bɛɛ fo ka gouvernement fo ka fanga fo mais a ka a dɔn gwɛ a kɛ ɲa an ma a k'a lajɛ filibaga su tɛ yen dɛ kokɔrɔbɔla de su ye an tun ta tɛ kokɔrɔbɔ di an fana tɛ nin de loi rɔ n'o tɛ n'an b'a loi rɔ a tɛ kɛ dɛ ala sago i sago donc mɔgɔ yanni ka n'i y'a juguman kɛra kelen de i n'a ɲuman 100 min kɛ jamana ko dɔ gwɛ an kɔni bɛ hakɛto ɲini i fɛ hakɛto bɛ ka sali la mamadu